nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira Kayindi Kayi mara la ni Bamako o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 11 ma Washington DC Amerika jamana faaba kɔnɔ a y'aw bisimila bi ye juma ye mɛ kalo tile 17 san 2024 kunnafoniw la kumabaw dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. mɛ kalo tile 16 sigira diɲɛ seleke 4 kɔnɔ ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen manifinw bɛ se ka sigi bɛn kɔnɔna la ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ wele ko journée mondiale de vivre en paix. ka kɛ ni funteniba warali ye Mali jamana kɔnɔ ka fara kurantigɛ banbali kan maliden minnu sigilen don Amerika jamana kan ya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington DC, Maryland ani Virginie ye u ka hakilinaw di degun min bɛ u somɔgɔw kan Mali jamana kɔnɔ. Senegal jamanatigi danka Ousmane Sonko ye taama kɛ kunu alamisa ka taa u ka sanfɛ kalansoba dɔw la a taara kumaɲɔgɔnya kɛ ni u ka sanfɛ kalandenw caman ye minnu dɔw tun kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Macky Sall o ka fanga waati. Senegal jamanatigi kura Bassirou Diomaye Faye sera Nigeria jamana ka kunu alamisa kumaɲɔgɔnya donna ani Nigeria jamanatigi cɛ min bɛ tali kɛ jamana fila cɛ teriya siraw jijili kan walasa ko ka se ka bɛɛ fanga sabati farafinna gunkana tilebiyanfan jamanaw kan. Burkina dagadilan ye baarakɔrɔba ye min bilalen don u ka tarigu kɔnɔna la musolakaw fan fɛ baw muso caman de bɛ yen minnu kɛlen don k'u kanbɔ dagadilan fɛ nin baara in kɛlen don ka dɛmɛ lase Burkina muso caman ma u ka yiriwali hukumu kɔnɔ. mɛ kalo tile 16 san 2024 o sigilen don sen ka diɲɛ seleke 4 hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ bɛn ladilanni kan ka don faso jamadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye min wele nansarakan na ko journée mondiale du vivre en paix a yirala k'a fɔ k'a kun ye kunnafoni di ye walasa bɛn ani sigi ka fɔ u ka se ka basigi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Danyogo ale ye o kunnafoni walawala an ka jɛ an ko lamɛn. bɛn ani kelenya o don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye mɛ kalo tile 16 ye o ɲɛnamayara Bamako o kɛnɛ o sigira tɔn min fɛ o de ye ONG du vivre ensemble ye o ɲama Salah Maïga an k'ale lamɛn. Bi 16 mai journée internationale du vivre ensemble en paix donc on va célébrer chaque année depuis 4 ans à Tombouctou mais ɲinata an ko an bɛ dɔ kɛ Tombouctou an bɛ dɔ kɛ Bamako ka dɔ kɛ dugu wɛrɛ la ni ye Ségou, Sikasso, Mopti, Gao ani Tombouctou donc bi activité ni an ko ni organisation bala don o don c'est pour cela an ko an va célébrer bi ka yira bɛɛ ma ka fɔ an bɛ ka mun ɲini o de ɲɔgɔn si na maliyɛn bɛɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que lafiya ka se ka segi an ka jamana la. ale yɛrɛ ka kulu min n'o tɔgɔ ko vivre ensemble o bɛ kɛnɛ belebele sigi Tombouctou ni ye a san 8 ye ni bɛn ani kelenya o bɛ ɲɛnamaya o festival o kɛnɛ kan. Kadija Sidibe n'ale ye cinéma ambulant o ɲama ye ale b'a hakilinata di ka ɲɛsin ni kɛnɛ in ma ani festival min yɛrɛ bɛ kɛ Tombouctou an k'a lamɛn. an bɛ don min ko bi an y'anw malidenw an mago bɛ bɛn ni kelenya la walasa basigi bɛ se ka na an ka Mali kɔnɔ an bɛ ka kuma min fɔ n'o yɛrɛ an ka festival ni festival fɔ i ye bɛn ni kelenya o de kuma fɔ i ye kuma falen i y'o de kuma fɔ donc n'i ye a fɔ ko vivre ensemble i ko bɛn ani kelenya an mago b'o de la ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ k'an bɛn kelen ma. Ni kɛnɛ kɔni ale bɛ ka sigi sen kan wagati la mun kɔni ye lajɛrɛ belebele min n'o tun bɛ senna Mali la kɔsɛbɛ an k'o ma ko dialogue intermalien o bannen kɔ o de la sa Salahadine Touré n'ale kɔni ye wasaden bolo o maa dɔ ye ale bolo nin kɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni lajɛrɛ belebele in ka laɲiniw kɛra mun ye ka se ka olu kɔni ka u lasɔrɔ. Bɛn waati sera faut que Maliens ka bɛn parce que franchement n'a ma bɛn foyi tɛ ka ɲɛnabɔ mais kɔrɔfɛmɔgɔ ni tilebimɔgɔ bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɔ de la bi. Bi mɛ kalo tile 16 o de ye don kɛrɛnkɛrɛn ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa bɛn ani kelenya o ka se ka sabati o de ɲɛnamalen filɛ nin ye Bamako yan nka an ma dan Bamako dɔrɔn ma mun ye Tombouctou, Sikasso fo ka taa bila Ségou la maaw sigira u kumana ɲɔgɔn fɛ o laɲini o tɛ dɔwɛrɛ o de ye halisa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'a bɛ san 10 ani kɔ bi o ka se ka kuncɛ ni jumɛn ye ni sigikafɔ ye i n'a fɔ Mali yɛrɛ o bɔra sigikafɔ belebele kɔnɔ kɔsɔn in na n'an k'olu ma ko dialogue intermalien ni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye mun ye Mali ye ale ka se ka basigi halisa bɛn ani kelenya o ka se ka na. Mohamed Danyogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
Amtani kunnafoniw ye Senegal jamana kan u ka jamanatigi Basiru Jɔman Fayi sera Nigeria jamana kan kunu alamisa kumaɲɔgɔnya donna ani Nigeria jamanatigi cɛ min bɛ se ka kɛ baaraw sinsinli sira ye teriya siraw na sira fɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛnɛ ko ka fara bɛɛjɛ fanga n'o ye démocratie ye o la sinsinni kan farafinna tilebiyanfan jamanaw kan Kayatu Tarawele VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington. A jamani fila bɛɛ ka yecogow ye kelen ye ka kɛ ni démocratie nafaw ye. Bola Ahmed Tinubu Nigeria président ka sɛbɛntiyaliw la ne a laseliw kɛra masayaso ka kunnafoni gafe kɔnɔ alamisa sɔgɔmada la. A ye laɲini kɛ Jomayi fɛ ko a ka jija yaasa ka farafinna tilebiya fanfɛ jamana dan karila minnu ka foroba fangaw sigilenw na sɔrɔdasiw fɛ n'u ye dansigili laseliw kɛ u ka tɔndenyaw la ɲinan san daminɛ waati la lasegin ka na CEDEAO kɔnɔ. Ka da Nigeria ka kunnafoni bataki kɔnɔ kumakanw kan Basiru Jɔmayi Fayi ye a fɔ ko a jigi bɛ a kan ka baara kɛ ni Nigeria jamana ye yaasa ka jamana ninnu lasegin ka na bɛɛjɛ fanga nafaw bɔ ɲɔgɔn fɛ. CEDEAO ne a ɲɛmɔgɔya bɛ Bola Tinubu bolo ni waati in na a bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na nka minɛn da jɛngɛnna a ma bɔn Basiru Fayi k'a fɔ la. Ɲɛmɔgɔ fila ninnu ye a yira k'a fɔ k'u bɛna u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka fɛn min ye adamadenw feereliw ani tungaladenw latagali ye ba kɔfɛla la taabolow kɛlɛ. Farafinna kɔkɔrɔdonbaga gɛlɛn Basiru Jɔmayi Fayi kɛra Senegali jamanakuntigiya tariku président si dɔgɔmani tigi fɔlɔ ye. Devant Dieu et devant la nation sénégalaise. A sugandira mars kalo tile 24 kalataw senfɛ k'a si to san 44 na ne layidu kan ye ka dansigi kɛ Senegali fanga baarakɛbolo kɔrɔ bilalen na sen kan Macky Sall fɛ n'a kɛra fitinɛ ani bɛnbaliyabaw wulili sababu ye kalata tɛmɛnen ninnu taabolow kan. Senegali ye bɛɛjɛ fanga latigɛcogoyaw laɲininen don sariya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne a bɛ wele nanzarakan na ko démocratie constitutionnelle yira duniya ani farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen na. An nisɔndiyalen ni an wasalen de bɛ i kunbɛn an fɛ yan Bola Tinubu ka fɔla Jɔmayi Fayi ye kunnafoni gafe in ka laseli la. An bɛ don min na i ko bi danjugu karilen bɛ o démocratie constitutionnelle de la farafinna tilebiya fanfɛ jamana ninnu kɔnɔna la. I ye kɛlɛ min kunbɔ bi kanabilaliw kan nafa ka bon kosɛbɛ. Tinubu ka fɔla Basiru Fayi ye. An bɛ to Senegal jamana kan baw u ka jamanatigi dankan Usmane Sonko fɛnɛ sera kunu alamisa u ka sanfɛ kalansoba la Dakar kumaɲɔgɔnya o donna ani sanfɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ min dɔw bɛ tali kɛ u ka baaraw an'u ka hakɛw kan. O nɔgɔnin fɛ a ye a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min ni o tun sera kalanden dɔw ma jamanatigi kɔrɔ Macky Sall ale ka waati la ko o kumaɲɔgɔnya baaraw datigɛlen don. O nɔgɔnin fɛ an ye VOA ka laselikɛla n'a ma jara sɔrɔ an bolo ni waati in na nɛgɛ kan ka bɔ Dakar ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Nama i n'u la. Ayiwa jateminɛli la an y'a ye k'a fɔ Sonko a taara sanfɛ kalanso la Dakar kununko kumaɲɔgɔnya donna ani kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ bakuruba la i bɛ se ka mun fɔ an ye kuma daminɛ la. I y'a fɔ kunu alamisa a taara sanfɛ kalanso la nka a kelen ka taa bawo a n'a ka dunan de taara ɲɔgɔn fɛ n'o ye Faransi président ye n'a tɔgɔ ko Jean-Luc Mélenchon nin de taara ɲɔgɔn fɛ sanfɛ kalanso la ka kuma kalandenbaw ye o waati la kalandenba kelenw dɔw ko bayikaw u tun bɛ kɛnɛ kan nin waati na kunnafonidilaw fana tun bɛ yen o de y'a to a taara kalandenbaw la ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ olu ye k'aw ladɔnniya Usmane Sonko tun bɛ sinaya la kiraya kɛ a waati min ani jamanakuntigi kɔrɔ Sall ka fanga cɛ Jean-Luc Mélenchon n'o ye Faransi fangasina ye tun bɛ ka kokoroma dɔn kosɛbɛ fo kana bila sisan ma o kama Jean-Luc Mélenchon a nana ka Usmane Sonko kelen ka wele k'a kana a nana ka taa wele jaabi bawo a tun y'a wele kabini jamanakuntigi kalata daminɛ i n'a fɔ i y'a fɔ kunnafoni kɔnɔ cogo min na ko a kana u ka sigi ka kuma kɛ Senegal jamana kɔnɔ o de kɔnɔna na Faransi fangasina Jean-Luc Mélenchon a nana u taara sanfɛ kalanso la kunu ka kuma kalandenbaw ye Mariam. Ayiwa a ka kumaw senfɛ jateminɛli la an y'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔtigɛli dɔw kɛ ka taa nanzarala kuluba ma n'o ye Occident ye fo ka taa se Faransi jamana ma e bɛ se ka mun fɔ an ye o la. Ala o kuma ninnu ye baarakɛɲɔgɔnyaw de ye Faransi ni farafinna baarakɛɲɔgɔnyaw o kumaw fɔra kunu alamisa i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na marajɛkulu Senegali marajɛkulu Usmane Sonko ani Faransi fangasina Jean-Luc Mélenchon ɲɛsinnen kunnafonidilaw ye sanfɛ kalanso la Cheikh Anta Diop la Senegal fabala o la Usmane Sonko y'a jira ko Senegali ni baarakɛɲɔgɔnw n'o ye partenaires ye i n'a fɔ Faransi k'u bɛna yɛlɛma don u ka baarakɛɲɔgɔnyaw la walasa Senegali ka se ka nafaba sɔrɔ u ka jɛɲɔgɔnya baaraw la
wa ta tena ke ina fofolo bawo barake no nya utumbe chugomina Sénégali walima farafina de la nuka barake no nya nuka barake no nya che ina fo franci de do tunte na fa baso akonana o kama Jean-Luc Mélenchon fana ye fanga sina tuma sonko jabi ko kaka bawo ko re de paso de nyaay ta jamana na so tiraw yirwa kusobe ani kullafata wa ko kakanga ke farajele farabela tuma ke turumuna o dun fana te be farafina jamana ma Mariam ni ye jateminɛli kɛ Fransikaw ka fanga sina n'o ye Jean-Louis Mélenchon ye ani Ousmane Sonko ka kumaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔni min bɛ tali kɛ cɛw ni cɛw ka kafoɲɔgɔnya kan min bɛ wele ko homosexualité e bɛ se ka jaabi jumɛn di an ma o ko la bese ka jaabi min fo kan yani nga do kɔnɔna na nga u kumana min ɲɛsinnen bɛ faransi sɔrɔdasi dɔw bɛ Senegali jamana kɔnɔ n'u hakili ye sɔrɔdasi 350 ni ɲɔgɔn ye bɛ an kabini Senegali ye yɛrɛmahɔrɔnya ta n'o ye indépendance ye u bɛ Senegali jamana kɔnɔ o kama Ousmane Sonko y'a jira Jean-Luc Mélenchon la a ɲɛna ko o man kan bawo n'an ko yɛrɛmahɔrɔnya o ma dafa Faransi ka kɛlɛbolo bɛ hali bi Senegali jamana kɔnɔ yɛrɛmahɔrɔnya talen kɔfɛ ɲinɛ ya san 64 ye o kɔrɔ ko yɛrɛmahɔrɔnya tali dɔ tora hakilijigin san 2010 n'o ye 2010 ye jamana kuntikɔrɔ Maître Abdoulaye Wade ka waati la ale tun y'a jira ko Faransi ka sɔrɔdasiw daga bɛ yɔrɔ min na ko Senegali ka sɔrɔdasiw bɛna bila u nɔ la o waati la Faransi sɔrɔdasiw tun ye 1005 de ye nka Abdoulaye Wade sera ka caman b'u la a tɔ tora 350 sisan Ousmane Sonko kɔni ko sɔrɔdasi yɛrɛ bɛ to Faransi sɔrɔdasi yɛrɛ bɛ to Senegal dugukolo kan o kɔfɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na min ɲɛsinnen bɛ gorijigɛni ko ma Senegal jamana kɔnɔna na u ka baro kɔnɔna na kalandenba la n'o ye Cheikh Anta Diop ye u kɔnɔ kan kosɛbɛ bawo Faransi fanga sina Jean-Luc Mélenchon de magara kuma in na k'a fɔ ko cɛ fila walima muso fila min bɛ wele ko gorijigɛni k'u ka kan ka furu ɲɔgɔn ma o kuma in a bɛ komi a kɛra mankanba de ye bi sɔgɔma Senegali fan bɛɛ bawo a ma bɛn mɔgɔ caman ma k'a mankan ka hakilijigi kɛ Macky Sall ka waati la Ameriki jamana kuntigi min tɔgɔ ko Obama ale nalen a da magara kuma la ale kɔfɛ Canada ka marajɛkulu ɲɛma n'o ye Justin Trudeau ale fana magara kuma la Macky Sall kɔni y'u jaabi ko tɛ se ka kɛ Senegali k'a tɛ wagati bɛrɛ don k'ale to fanga na o tɛ se ka kɛ Senegali nin fɛn fana la n'o ye Jean-Luc Mélenchon ale fana nana ka maga a kuma la ko o ka kan ka kɛ nka Sonko y'a jira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ Senegali ani Senegali ka diinɛ tɛ ɲɔgɔn ta an ka foli b'i ye Nama o tɛ se ka kɛ cogo si la Senegali jamana kɔnɔ an ka foli b'i ye kosɛbɛ nin tun ye VOA ka lasilikɛla Nama Jara ka laseliw ye ka bɔ Dakar ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Tchad jamana kan u ka jamanatigi ne o ye Général Mahama Idrissa Déby ye sugandilen kɔfɛ u ka Cour constitutionnelle fɛ ka bila u ka jamana fanga ɲɛmɔgɔya la ko kura a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko Faransi jamanatigi Emmanuel Macron bɔra ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Général Mahama Idriss Déby Itno ma a ka sugandili kɔfɛ ka bila u ka jamana fanga kunna a ye laseliw kɛ k'a fɔ ko a ka kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi tigɛ walasa kumaɲɔgɔnya ka se ka datigɛ joona ani politiki jɛkulu tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani basigi bɛ se ka na Tchad jamana kɔnɔ cogo min na ko hali ni k'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ caman olu donnen don a kuɲɛ la an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye fanga sinɛmatɔn ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Succès Masra ye kɛlen kɔfɛ ka bin Déby ɲɛkɔrɔ kɔni ma sɔn hakilinaw ma min bɛ tali kɛ kalata jaabiw bɔli kan o y'a yira k'a fɔ ko o kumakan minnu ni a tun y'o laɲiniw kɛ k'a fɔ ko ka kalata jaabiw bɛɛ lajɛlen lagosi ko sɔn ma se ka kɛ o ma u ka kalata koladilan cakɛda so fɛ min bɛ wele ko commission électorale la ka fara o fana ka kunu alamisa Washington ye a ka jɔrɔna yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dangarili walew ye minnu kɛra kalata jaabi kunfɔlɔw olu bɔli min kɛra mɛ kalo tile 9 k'a yira k'a fɔ ko sɔn tun ma kɛ jamanatigi Mahama Idrissa Déby Itno ale ka sugandili ma min kɛra sababu ye ka degun bɛ jamanaden dɔw kan yirala k'a fɔ nin waati in na k'a fɔ hali bi fitinɛ o kɔni lawaralen don min fɔɲɔgɔnkɔ bɛ senna u ka jamana kɔnɔna la sisan an bɛna don an ka jamukan tako filanan hukumu kɔnɔna la k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ se k'aw sɔgɔlen to aw k'an bɛn sɔɔni
an b'a lase aw ma hali bi ka fɔ aw sɔgɔlen do VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka bɔlɔlɔsira kan n'o ye Facebook YouTube ani Instagram ye an bɛ taa Bamakɔ nin waati in na ka sabu kɛ funteni banbali ye min kɛlen do ka gɛlɛya bi malidenw caman kan fo ka se kurantigɛ banbali ma a degun bonyali hukumu kɔnɔna la maliden minnu sigilen do États-Unis jamana kan yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington DC ka se Maryland ani Virginie ma camanba de bɛ yen minnu kɛlen do k'u ka hakilinaw di nin waati in na degun min bɛ u somaw kan Mali jamana kɔnɔna la VOA Banbara ka kunnafonidila Modibo Danbele sera ka dɔw ka seereya sɔrɔ an ka jɛ an k'o kunnafoniw lamɛn. A man di maliyɛnw ye n y'u faamuya mais ne bɛ tagama ne ye tagamala de ye taa Nigeria taa Abuja taa Nigeria kuran bɛ se ka tigɛ tile 5 ji bɛ tigɛ tile 5 wari bɛ minnu bolo olu ka groupe électrogène b'u bolo u ka fɛn b'u bolo u ka château d'eau b'u ka so kɔnɔ mais fɛn tɛ minnu bolo u bɛ ɲani dɛ u bɛ Ghana bɛ ten ne taara fan o fan kurantigɛ bɛ yɔrɔ caman na koyi Mali dɔrɔn tɛ mais Mali an ma dege la ko kura de do an bolo donc an b'a ladeli a ka ban kurantigɛ ka ban. mais e yɛrɛ bolo jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw u bɛ se ka hakilila kura jumɛn bila sen kan pour que kurantigɛ in ka ban. U ka a lajɛ u ka a ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na hali bi k'a lajɛ kun min na kurantigɛ bɛ Mali la parce que maliyɛnw ma deli a la et puis n'i ko Mali tɛ Bamakɔ ye koyi kuran tɛ Mali fan bɛɛ koyi kuran tɛ yɔrɔ min na olu bɛ mun fɔ mɔgɔ k'a de wuli k'a fɔ kuran tigɛra an fɛ funteni bɛɛ n'o tɛ taa fan dɔw fɛ kuran tɛ yɔrɔ min na olu tɛ fɛn fɔ olu b'u sigi ka mangoro sun kɔrɔ ni tile ka na ni tile bɔra fan min fɛ u bɛ yɛlɛma suma mana jigin fan min fɛ u bɛ yɛlɛma u b'u ka baara kɛ tile kɔrɔ yama hali u tɛ ji jɛlen sɔrɔ k'a min mais bibi in na président sera ka château d'eau sigiyɔrɔ bɛɛ ji mɔgɔw bɛ ji sɔrɔ k'a min jiko de ye Mali problème ye ka tɛmɛ kuran kan ni maliyɛn ye ji sɔrɔ a bɛ dumuni kɛ ka fa puisque ni ji bɛ yen nɔ an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ ɲɔ sɛnɛ an bɛ malo sɛnɛ an bɛ kaba sɛnɛ an bɛ dumuni kɛ ka fa maliyɛn ka problème y'o de ye ka tɛmɛ kuran ko kan quoi ne hakili la mais kurantigɛ kɔni mɔgɔ caman bɛ ka kuma fɔ dɔw yɛrɛ k'u ka mɔgɔw sara ko même dans les hôpitaux mais o bɛ kɛ o bɛ fan bɛɛ kurantigɛ bɛ fan bɛɛ mais hali bi u ka a lajɛ u ka solution sɔrɔ a la parce que mɔgɔw bɛ kule la le Mali est un pays chaud Mali ye funteni dugu de ye an ka patienter ɲɔgɔn kɔrɔ parce que problème minnu bɛ yen nɔ I b'a fɔ ko kuranko o ma daminɛ bi wa u bɛ sira kan n'o ye ka se k'an dɛmɛ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na an ko sécurité u fana u y'u seko yir'o la an yɛrɛ bɛ ɲɛ b'a la Kidali sɔrɔla ka ban ne ɲɛ tɛ foyi la min tɛ se ka ɲɛnabɔ bilen parce que n'u sera ka n'u kɛ kɔni ne bolo kɔni foyi wɛrɛ tɛ yen nɔ min tɛ se ka ɲɛnabɔ tuguni n b'a dɔn ko courant c'est très important courant ko ye tiɲɛ mais an b'a dɔn que problème b'an ka courant ko la bi ko tɛ koyi bon anw ka fɛngɛ ye min anw ɲinɛ ka di an bɛ ka ɲinɛ ko nin problème b'an na a mɛnna sisan sɔn solution bɛ ka sɔrɔ tuma min na an bɛ ka commencer ka décourager ka mankan daminɛ courant ko la sinon courant tɛ village kɔnɔ o n ko n'u b'u ka diɲɛlatigɛ kɛ fɔlɔ la ne yɛrɛ hakili b'a la ne bɛ kɔrɔbayara tuma min na courant tun tɛ sow kɔnɔ o nka an tun bɛ fɛngɛ taji kɛ fɛngɛ ni nugu de kɔnɔ ka fɛngɛ mais a ma fɛn k'an na o nka an tun bɛ leçon ta o kɔrɔ an bɛ fɛ c'est pas que n b'a k'a fɔ ko kuranto tɛ problème ye dɛ mais non an bɛ se k'an dusuma nɔ ɲɔgɔn kɔrɔ parce que solution de bɛ nalen sisan an kana o kɛ prétexte ye k'an bɛ mankan wuli an ka dugu kɔrɔ parce que o tɛ an si arranger kuranko o t'o aussi fɛn ye an ka dun ka fa sabatili o ye fɛngɛ kuran a bɛ na n b'a dɔn mɔgɔw bɛna fɔ ko u bɛ baara kɛ ni kuran o ye tiɲɛ ye an bɛ baara kɛ ni kuran ni kuran tɛ yɔrɔ la fɛn foyi tɛ fonctionner mais solution b'an bolo ce qui est clé min b'an fɛ yen nɔ u bɛ k'o fana don baara la an mana fɛn fɛn fɔ ni transition mɔgɔw bɛ ka u hakili to a la fɛngɛ nucléaire courant nucléaire a bɛ nalen mais a bɛ temps de ta il a pris combien d'années 60 ans an bɛ fɛngɛ la ni courant ko in b'an dala fana ko ye. mais e yɛrɛ bolo sisan jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔ kɛra sa minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kuranko gɛlɛya in k'a kɛlɛ cogo di wa ye kuran min bɛ yɔrɔ min na dɛ ani kuran ma se yɔrɔ min fana u fana ka se k'a sɔrɔ
ne bolo minnu nana kalanw kɛ yan duguw la ou bien dugu wɛrɛw la faransiw ni maliyɛn bɛ fan o fan fɛ n'u ye fɛngɛ kalan kuranko kalan énergie solaire ne b'o fɔ ka fɛngɛ kosɛbɛ parce que tɔ ninnu o ka gɛlɛn dɔɔni fún wa mais comme tile b'an bolo tile ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ kana fɔ ko gouvernement k'a kɛ tan gouvernement k'a kɛ tan tɔ an yɛrɛ fana ka se k'an kɛ ɲɔgɔn kan en tant que diaspora ka fɛn dɔ créer qui va aider o min bɛna dɛmɛ don an ka président na a ka fɛngɛ ma ne bolo an ka se k'o de kɛ. Ka da nin kan sisan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Sudan jamana kan u ka jamana ye wele bila duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ma k'a fɔ ko u mago bɛ dɛmɛ la ka sabu kɛ duguden kɛlɛ min binnen don u ka jamana kan u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko Nations Unies ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnni kɛ joona joona baɲumankɛ sira fɛ ka taa u ka jamana ma ko min nafolo kasabi hakɛ ka yan ka se dollar wari miliyɔn 2.7 ma a yirala o senfɛ u fɛ k'a fɔ ko degun min bɛ u ka jamana kan u binnen don mɔgɔ miliyɔn 15 kan an bɛ waati min na komi sisan Sudan jamana kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso daga dilan kɛlen don musow ka baara ye min bilalen don Burkina Faso tariku kɔnɔ an bɛ don min na komi bi ani ka fara lawale yɛrɛ kan nka a yirala k'a fɔ nin daga dilan min n'a kɛlen don sababu ye ka dɛmɛ tun lase muso caman ma u bɛ se k'u ka dahirimɛw sɔrɔ cogo min na gɛlɛyaw bɛ ka don o baara la bawo ko daga dilan yɛrɛ bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni VOA Bambara ka laselikɛla Njayi Sanu ka bɔ Bobo Julaso ale ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko ɲɛ kan bi an ka ɲɛmadaw fɛ. Bobo Julaso yan bɔgɔdaga ye landa ye min ye dugu ni tɔgɔ bɔ jamana kɔ kan kayatu dɛmɛ bɛ daga mɔ. Fɔlɔfɔlɔ ni numukɛw tun bɛ numu baara kɛ olu le tun bɛ daba dilan ka nɛgɛw wuli ka don tasuma na olu ye cɛmanw ka baara ye a musomanw bɛ daga bɔ. Ale y'a bangebagaw senɔ ta kabini ka dɔgɔ a tɛ baara wɛrɛ lɔn nin kɔ barisa a b'a ka musakaw bɛɛ sɔrɔ nin le la. An bɛ bɔgɔ jigi n'an ye bɔgɔ jigi an b'a susu n'an ye bɔgɔ susu an b'a tɛntɛn n'an y'a tɛntɛn an b'a fasa n'an y'a fasa sisan an bɛ sɔrɔ k'a bɔ n'an y'a bɔ an b'a ju siɲɛ i y'a siɲɛ ka ban n'a jara i bɛ sɔrɔ k'a jɔsi n'i y'a jɔsi ka ban sisan i bɛ to k'a fara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni. Daga mɔ cogo filɛ nka o t'a banni bɛɛ ye. Sisan i bɛ to k'a fara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni n'a nana den cɛmɛ ɲɔgɔn bɔ n'i y'a la i bɛ se ka bɔ k'a jɛni i bɛ bɔ k'a jɛni mɛ tuma dɔ den cɛmɛ nin dɔw bɛ se ka kalo 1 kɛ fɛ i m'a jɛni ba. Ni ta belebele ni bɛɛ ni ɲagare k'i ban pewu wagati 1 walima wagati 2 tɛmɛni kɔ daga bɛ sɔrɔ k'i bɔ k'i ko nɛrɛ ji ra o n'a fanga siya man d'a ma. Bɔgɔdaga nafa ka bon kosɛbɛ furabɔyɔrɔ la. Musa Sanu ye furabɔra ɲana ye min lɔnni lo kosɛbɛ Bobo Julaso. An bɛnna n'a dencɛ Mamadu Sanu ye a ka sigidaw dɔra. Fɔlɔfɔlɔ la an tun ye mɔgɔw wajibiya fɛn min kama ka to ka don bɔgɔdaga ra parce que fɔlɔfɔlɔ barima ni tun ye nɛgɛ le ye parce que n'a fɛngɛna a bɛ son n'a sɔnna sisan filaji ni a b'o filaji ni ɲagamu mais bi bi in na nɛgɛ tɛ yen tuguni a bɛɛ kɛra fugan ye donc o tɛ mɔgɔ wajibiya tuguni k'a fɔ k'i ka don bɔgɔdaga ra bon i y'a lɔ i bɛ se ka bɔgɔdaga nin san n'i y'a san ka nana ni fila donna la ale nafa fana ka bon cɛkɔrɔba kɔni a y'o le fɔ an ɲɛna. Bɔgɔdaga kun tɛ furako dɔrɔn ye ko ye hali sisan a bɛ tari kɛ Gabugu baaraw ra lu dɔw kɔnɔ i n'a fɔ Konatelakaw fɛ yen an ye Jɛnɛba sɔrɔ yen Kwara. An kɔni bɛ yan an b'an ka nan tobi ni bɔgɔdaga le ye n'an y'a tobi ni daga wɛrɛ yɛrɛ a ti diya an ka buramuso ninnu ni burancɛ ninnu ye fo bɔgɔdaga nin dɔrɔn donc a kɛra tan an fana delila la. N'i sera anw ka daga lɔgɔra warawara kan i na filɛri kɛ f'i ɲɛ dan jidagaw kɛcogo ɲuman wusulan dagaw somasirinaw o n'a ɲɔgɔnna siyamaw an bɛnna ni Ema Felix ye a nana tulonkɛminɛ ɲini yɔrɔ. An bamuso la ci o b'a san ka di ko mo Mamadu ma. Bi nin na degu caman lo kɛni lo ka daga dilanlaw ka sɔrɔ dɔgɔya kayatu dɛmɛ b'o kalama. Lɔgɔ ti sɔrɔ la et puis fana n'o n'an lɔgɔ nin a man ca i bɛ wari min don a ra n'i ma bama nin
a ɲɔgɔn sɔrɔ ko ni daga nin yɛrɛ ɲɛn'i fɛ o ka fisa o wulila ko nɛrɛ fara tɛ sɔrɔ la nɛrɛ tɛ denna ka ye bɔgɔ nin fana o ye dɔ fara o fana sɔngɔ kan fɔlɔ an tun bɛ bɔgɔ nin san da min na o y'ale tilancɛ de fara a kan o tun bɛ to fasa a kɔnɔ et puis ji bɛ don jidaga la mɔgɔw tun b'a min mais bi bi in na mɔgɔ caman yɛrɛ banni nɔ a la dɔw yɛrɛ bɛ bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ jidaga yɛrɛ t'a fɛ bon na bon nin bɛɛ bɛ jouer an ka marché kan. Galen dɔrɔguwan lɔna ni bɔgɔdaga le ye nka n'i sera dɔrɔbon na bi bi nin na i n'a faamuya ko kow tagabolo yɛrɛmana. Ni samiya donna bɔgɔ tɛ sɔrɔ a sɔngɔ fana ka gɛlɛn tuma dɔ i b'a dɔn fana a bɛ ci a ci ka di quoi o la kɛ mɔgɔ ɲɛ bɔra nɛgɛdaga nin fɛ. Est-ce que dɔrɔ min bɛ kɛ nɛgɛdaga la ale ni min bɛ kɛ bɔgɔdaga la o diya ye kelen ye wa? O diya tɛ kelen mais n'i tɛ bɔgɔdaga sɔrɔ i bɛna kɛ di. Shige caman bolo bi denmisɛnninw kɛni lo k'i ban bɔgɔ baara ma sali cɛman ka siranya ye o kana na kɛ sababu ye ka baara ni latunulon dɔra. Ko fɔ ko tubabuya u bɛ ban bɔgɔ la sisan an fanga banna n'olu fana ma kɛ sisan bɔgɔ nin bɛna kɛ di siya nin bɛna bila dugu ma. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dagajeni ni baara lankolon tɛ kɔrɔ le baara nafa le baara wa a nafa bɛ se muso ninnu ma a bɛ se an ka jamana kuturu bɛɛ ma hali n'a y'a sɔrɔ bibi nin na degun caman lo kɛni lo k'a ɲɛ tigɛ ninnu kɛra muso cɛsirininw ye minnu ma nin kɔrɔlen ko nin kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ni tun ye n diya sanu kumakan ye ka bɔ Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔ la. An balimaw a y'a faamu cogo min na an bɛna don VOA Bambara ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na ni Saka Tarawele. Basketi sanfɛcɛliw bunakun kan Coupe du Monde diɲɛ basketi ɲɔgɔndanba min bɛ musomaniw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan a bɛ daminɛ juillet kalo nata tile 13 ka kuncɛ a tile 21 san 2024 na Mexique jamana kan farafina jamana fila de bɛ na o ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba la Mali ani Egypte olu de ye championnat d'Afrique laban tan basketi kunda min bɛ a musomaniw kofɔ Tunisikaw fɛ yen a kɛnɛ kan hakilina jiginna Mali tun ye se sɔrɔ Egypte kan final la Mali musomaniw ko don Mexique kɛnɛ kan Mali musomaniw ka boko fɔlɔ bɛna kɛ juillet kalo nata tile 13 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ fila dana gosira ni sanga 30 ye Mali heure la Mexique jatigi ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ poule ɲɔgɔndan filanan min bɛ Mali musomaniw kofɔ basket kunda juillet kalo nata tile 14 san 2024 na nɛgɛ ɲɛ fu dana mana gosi Mali heure la Mali ni Italie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka poule ɲɔgɔndan sabanan bɛ tan juillet kalo nata tile 16 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ 21 dana gosira ni sanga 30 ye Mali heure la Mali ni Nouvelle-Zélande bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara o kan Mali ka poule ye poule B de ye Italie Mali Mexique jatigi ani Nouvelle-Zélande min ye farafina cɛbɔ filanan ye Egypte ale bɛ poule D kɔnɔ ka fara Egypte kan Taipei Canada ani Faransi VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ni de bɛna dan sigi an ka bi Malikura kunnafoniw na k'a lase aw ma ka fɔ sɔɔni sisan ni fitiri sela aw ni Mohamed Touré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 19 tana mana gosi ka se nɛgɛ ɲɛ 20 ma aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les
les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés.